ko bamancha wale ale be faso mali dugukolo kan karamɔgɔ de b'a ale be o b'o sɔnko ye sɛbɛnnikɛla ko kunu tarata nɛgɛ kaɲɛ 20 waati tugotokaw fɛ bamanciw sina ka bali min ye gendarmew dagayɔrɔ ye ni ka sin ka taa firin kan k'u kante tugoto n kɔrɔ yan koyi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a n'i y'a lajɛ min ye tugoto ni kita olu cɛman jan ɲɔgɔn na a ko min kɔni ye bamanciw ye nɛgɛ kaɲɛ 20 waati u filɛ ni kana daliba dali min ye marifa belebele b'u bolo u ci kan ka girin kosɛbɛ min kɔni dugudenw ye ka sin ka hakili wasi bila dɔw la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 fo ka taa bila dugujɛdanin na i b'a ye k'a fɔ sunɔgɔ ma da maa caman ɲɛna tugoto sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ gendarme tun b'u ka poste kɔnɔna la u y'a wuli ɲɔgɔn na a ko bamanciw mana ci cogo la i b'a ye k'a fɔ an ka ci kan ka girin n'olu ta ye kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ karamɔgɔ de b'a tuma a kɛra o ye a kɛra min kɔni bamanciw ye tigɛ d'u la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ bamanciw maa t'a dɔn bilen ninnu bɛ fɛn mun nɔfɛ sabu n'i y'a lajɛ maa jumɛn b'i fa yɛrɛ la ni k'i kɛ mali armée kan be sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛfasuya tɛ tɛmɛ o kan a ko min ye bamanciw ye mali a gendarme olu dagayɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ olu tigɛ ka di kosɛbɛ tasumadon na karamɔgɔ de b'a tuma kuma min na min ye mugu bɛ ka ci waati min na o bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna la i b'i kɔtɔrɔma bɔ janko i bɛ se ka sebaaya ɲini sɛbɛnnikɛla ko gendarme kɛlen ka bɔ poste kɔnɔna la dɔw de filɛ ne ka sin ka tasuma don poste la ten sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ minɛn fɛn fɛn bɛ n'o ye gendarme bololaminɛw ye u y'o bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min kɔni maa n'i ma to nin ko in na o kuma o waati kelen dɔw bɛ ka kisɛ ci poste waati la min kɔni ye dɔw ye olu fana y'u kun da ni ka ɲɛsu ka terrain carré ma sɛbɛnnikɛla ko ni ka taa mugu wuli yen fana la n'u kun b'a dɔn u t'a se fila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni bamanciw lajɛ maa min kankɔrɔ ta n'u ye fɔlɔ nka n'i y'a lajɛ Kayina marabolo kɔnɔna la o kuma ko k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ la bamanciw kɔni k'u yarilen bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw bɛ escorte minnu kɛ ka taa Kayi ka taa min kɔni ye an ka jamana kɔrɔ tilebinfɛla la i b'a ye k'a fɔ bamanciw de bɛ sin ka bɔ ka sin ka bali ka poyi ka taa min kɔni ye ambiscati daw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Kayi yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ u kan ka wuli ka jɔ belebeleba de kɛ ni ka yen furan k'a jɛ n'o tɛ jamana cɛmancɛ bolo ni jamana kɔrɔnfɛ bolo k'u ye digi kɛ bamanciw la o bamanci minnu tununnen bɛ yen dɛ k'u filɛ ne k'u yɔlɔni kana jamana ale tilebiyan fan fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tugoto dɔrɔn tɛ n'i y'a lajɛ min ye jɛma ye ka taa bila yɛlɛmanen fo ka taa bila fo Kayi min ye Mali ale ni Senegali dancɛ la bamancɛ wale kɔni ka tile kelen kɛ tile fila kɛ k'i b'a mankan mɛn ko abada sɛbɛnnikɛla ko a ko bamanci minnu ye bamancɛ wale ta ni ka taa tugoto sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u ye maa min fa u dagosi de ka bɔ hali n'u ye digi kɛ gendarmew dagayɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye dugudenw ye bɛɛ de kan ka jɛ ka kɛ cɛ kelen bi bamanciw u mana sanfɛ u nana dugumana de fɛ i ka kuma kɔrɔ don u tɛmɛna dugu dɔ la maa dɔw y'u ye u ye taji san yɔrɔ dɔ la u ye dumuni san yɔrɔ dɔ la u ye cigarette san yɔrɔ dɔ la munna t'u ko fɔ ne ko tukotɔ yɛrɛ o a tulo bɛ gendarmew ni bamanciw bɛ ɲɔgɔn na marifa la cɛ duman e ye cɛ duman ye maninka cɛ dumanw bɛ yen i ye maninka ye fakɔrɔw ni bakɔrɔw ka kɔrɔlen n balan bɛ bɛɛ bolo i k'i cɛsiri ka bɔ i ka gendarmew dɛmɛ saya tɛ fila ye o u tɛ taa o saya tɛ fila ye bamanciw mana na dugu la kana maa ka n'i dogo maa si ka ni dogo n'u ni fanga karila ɲɔgɔn na maa minnu ye duguden a bɔ ni jele ni pembele a ye bɔ a k'u la kori non u ma min ko a bɛ boli a k'o kun ci c'est ça a bɛ kɛ ten de a bɛ ban dɛ f'an ka n ja mini ka kɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ n'o tɛ cɛya kɔni nin ba man ja wale kelen wajibati k'a dɔn kun b'a fɛ ka n gɛlɛnkɛ da min ye dire mara ye n'o ye Tɔnbukutu ye wajibati k'a dɔn u taara sɔrɔ dankɔrɔbaw jɔlen b'u senkisɛ kan wajibati i ko dakan n'u ko law sisi wulila mugukan wulila wajibati i k'a dɔn a bɛ tigɛ tuma min i k'a dɔn n'i ye hadamaden bɔrɔndɔlen dalen baji dawolo la wajibati kamana bɛ guwan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bamanju n'u ma ban wajibati k'a dɔn ko in di ban min kɔni ye bali ka bɔ ye u b'o de kɛ sa wajibati k'a dɔn attaquement min n'a kɛra dire ye nin kɛra dimanche tɛmɛnen yɛrɛ y'i kɔrɔ ma o ma ni o de tun b'a la bamanji la a si m'a nɛn nɔ a bɛɛ lajɛlen tora ayiwa baji kɔnɔ walima danganda la sɛbɛnnikɛla ko wajibati k'a dɔn a bɛ ne ka waati bɔ maa minnu bɛ ba tigɛ duwajɔlaw jango sali ɲɛkɔrɔla in na armée y'a faamuya k'a fɔ u ka badawulu in bɛɛ lajɛlen de lakana sabula bamanjɛ wale ye wajibati maa si t'a dɔn a bɛ kɛ kuma o kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko nin babanju i k'a dɔn ba joli ba sanfɛ dire wajibati u nana jateminɛ kɛ maa caman bɛ kuruw kɔnɔ u bara ka ba tigɛ mototigi nana kelen kelen fila fila mototigi nana kelen kelen fila fila kuma min n'u nana caya u bɛ
bɛ kurun de bɛlɛn k'u to ji camancɛ la k'u b'olu bo Bɔjɔbate k'a dɔn ayiwa hadamaden mana birisa ɲaami suyɔnikɛlaw ni namaratɔw don u bɛ sɔrɔ ka suyɔni kɛ k'u kɔsɔ u dun y'a sɔrɔ armée sɔminen don o attaquement min delila ka kɛ ni hakili b'a la Batutumutu la ni caman tiɲɛna kabini o kɔni kɛra armée kɔni b'a sen kan Bɔjɔbate banba i k'a dɔn ayiwa ni hakili b'a la u ye faaliba kule min kɛ an ka maanifin na Bɔjɔbate k'a dɔn a bɛ dan u ma ni Ala jɛnɛ n'a ye jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko gati Bɔjɔbate olu de bɛ munumunu salo la nin yɔrɔ in na kosɛbɛ min ye ba joliba ye u b'a ka kuruntigiw bɛlɛ ka mugu fili u ma ji camancɛ la Bɔjɔbate o fana banna sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sɔrɔsiw kɔni k'a daminɛ Tumutu Gawo Moti ji babolo in kɔni na Bɔjɔbate k'a dɔn u ye cɛ o cɛ sɔrɔ i ni kɛnɛ bɛ kalaba kɔsa in na hali maasina min ye Segu mara ye u y'a ɲini fana duwajɔla dɔw bɛ yen k'u bɛ bin olu kan Bɔjɔbate k'a dɔn Bamanji cɛ 30 o de dalen bɛ maasina danga la k'olu ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko dire ta yen Bɔjɔbate k'a dɔn o fana baji kelen kuru duwajɔlaw u bɛ kuru de kɔnɔ Bɔjɔbate u y'a ɲini sa k'u bɛna hi k'olu kan yan ka di ye sɔrɔsiw bɛlila ka b'u kɔfɛ sabula u tun kɛlen bɛ ka roquette marifajuguba dɔ bɛ yen roquette tir de roquette Bɔjɔbate kun y'o de kɛ ka ɲɛsin gendarmerie brigade gendarmerie ma Bɔjɔbate ni attaquement ninnu kɔni u b'a kɛ ka tugu ɲɔgɔn na walasa u ka se ka tiɲɛniba kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Ala ma sɔn a ma min kɔni y'an ka sɔrɔsiw yɛrɛ tɔɔrɔ y'o dɔn wa denmisɛnnin cɛ 9 min n'olu tun bɛna armée concours kɛ Bɔjɔbate u y'olu de minɛ dire sira la dire ni Gunamu cɛ k'olu fa kabini o kɔni kɛra Bamanji i k'a dɔn i k'u tɛ dabile o lamini na Bɔjɔbate sɔrɔsiw y'u kale maa o maa bɛ nin na a kɛra maa o maa ɲɛna u bɛ tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan Bɔjɔbate i k'a dɔn u b'o munumunu salo de la su man di tile man di tasuma kɔni u bɔra ka wuli Bamanji la fan bɛɛ fɛ u labanna maa minnu ka denmisɛnw tora nin na olu ka denbaya Bɔjɔbate i k'a dɔn sɛriw ma k'u ɲɛji cɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin denmisɛnninw tun bɛ sɔrɔsiya de nɔfɛ Bɔjɔbate i k'a dɔn sɔrɔsiya bɛ don u ka du kɔnɔ sabula ni maa b'u u kɔ sɔrɔsiya ka di min ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna taa sɔrɔsiya la maa tan min n'u y'o fɔ a kɔni Bɔjɔbate an bɛ don min na ko bi Bamandiya wale suya tɛ jinɛw tɛ wɔkulɔ tɛ u tɛ bɔ kaba la ka suru Bɔjɔbate i k'a dɔn hadamadenw de don keguya ani i k'a dɔn kodɔn min b'u la Bɔjɔbate waati dɔ sera sa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka keguya ka kodɔn marifatigi a sɛbɛ dɔ man ko marifa bɛ e bolo n ye natɔ in min na n yɛrɛ ye n ka marifa ta Bɔjɔbate i k'a dɔn n ye n jɔ n jɔyɔrɔ la nka mugu k'a bɔra lew anw ka sin ka fara ɲɔgɔn kan cɛ 30 cɛ 40 Bamanjiw b'an ka dugu la anw ma mugu k'a mɛn wa cɛkɔrɔba i bɛ taa mini i bɛ taa so kɔnɔ mun na e bɛ taa min e bɛ jɔnni de wele i m'i jɔ k'i kɛ ɲinti minnu nana u bɛna e de fa e na sɔn k'i fa k'e yɛrɛ ɲɛnama to bere b'i bolo marifa b'i bolo i bɛ sɔn o ma cogo di tama bɛ yen subahanallahi cɛkɔrɔbaw ye fɛn minnu don an t'u ta sa wa cɛw bɛ ka dɔgɔya koyi cɛw bɛ ka dɔgɔya dɛ Bɔjɔbate ala sigi n'u ɲɛsinna i jɔ parce que saya fulatew i sara o don i bɛ sa fulate i ma sa o don i na sa pewu kana sɔn abada a ka fɔ ni karisa tun bɛ dugu in kɔnɔ bin tɛ k'an ka dugu kan o bɛ ka fɔ bi dɛ o bɛ ka fɔ bi o bɛ se ka kɛ cogo di e balolen don o bɛ ka fɔ ninnu u bɛna de kelen fila i b'u ye u dɛmɛbaa de bɛ dugu kɔnɔ kojugu u ka nafa nɔfɛ u dɛmɛbaw bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ taa sigati san ye taa essence san ye u bɛ essence in bɔ min u taa san essence feere yɔrɔ dɔ la u tɛ essence de san u bɛ taa san alors u b'a san mini u bɛ taa san essence feere yɔrɔ dɔ la essence feere la min b'u ka ci kɛ Bɔjɔbate ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka minɛ k'a bɛɛ ka bɛɛ fa a bɛɛ ye terroriste nin bɛɛ ye terroriste de walahi franchement zone n'a bolo fɛn sanna ye kelen cogo min na alors Bamanci n'a dɛmɛbaa bɛɛ ye kelen